no arme de service an b'a fɔ ten cogo la a bɛ baara kɛ ni marifa min ye jamana bɛ marifa min d'a ma walasa ka mɔgɔw lakana ka mɔgɔw bolofɛnw lakana sɔrɔsigɛ taara o marifa de ta ka bɔ ni o ye ka na o ci pompisi sen na fo kunkan ɲɛ 3. Malati filadima bɛɛ lajɛlen funu na an b'a fɔ aw bisimila an ka kunnafoni cɛma jamukan kɔni kɛnɛ kan toujours an ni Elbesi Thiam de bɛ ɲɔgɔn bolo o kɔnɔna la bi an bɛna kuma min kan o tɛ dɔwɛrɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko kunun ko tilegan fan fɛ ka taa seli fana ka don Lazara kɔni kɔnɔna la ko militaire dɔ kɔni ye marifa ta k'a ci pompisi dɔ la pompisi ale kɔni ye essence feerela ye a kun bɛ ka essence feere la maa kɔni t'a dɔn min kɔni tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ nka militaire kɔni ye marifa ta k'a ci pompisi in kɔni na ko in kɔni kɛra cogo di Elbesi Thiam bɛna don a ko kɔnɔ ka walawala ye Elbesi bisimila. Gata i ni tile ka foli lase an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ an ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma. Komi n y'a fɔ cogo min na a yɛrɛ k'a fɔ ko Kati kɔni kɔnɔna la ko militaire dɔ ye marifa ci pompisi dɔ la tilegan dere fɛ Elbesi Thiam i bɛ se k'a lase ɲuman ya ko kan. Ayiwa Gata i b'a ye k'a fɔ ko kunu dimanche juin kalo tile 12 i b'a ye k'a fɔ ko ni kibaruya de bolila Kati kɔnɔna la k'a fɔ ko fɛn min ye station kɔnɔna la ko marifa ci wale dɔw kɛra donc o mankan de jiginna dugu kɔnɔna la fɔlɔ sani mɔgɔw k'a faamuya mun de bɛ sen na taalen ɲɛfɛ de maintenant sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɛra an yɛrɛ wulikajɔw boloda ka don dugu kɔnɔna la ka weleliw kɛ station jumɛn bɛ yen ko marifa ci kɛra yen nɔ an bɛna ka ɲininiw kɛ maintenant fo taalen ɲɛfɛ de an bɛ taa se Lazara masɔrɔ ma waati min na kunnafoni jɛlen sɔrɔla ka bin maaw tigɛ k'a fɔ ko fɛn min ye an ka golomasirilen tabaga dɔ ye o de taara station na ka taa tajisan na a tun bɛ mobili de la mobili min n'o marqué Mercedes ye a tun bɛ o de kɔnɔna la a taara ka taa essence an bɛ se k'a fɔ a taara taji san parce que an ma se ka préparer latigɛ dɔn essence dɔ gazole la an m'o préparer latigɛ dɔn nka a kɔni taara taji san na station na i b'a ye k'a fɔ ko a ye taji hakɛ min ta a kun kan ka musaka min di musaka min bɛ taa fo 2000 ani dɔɔnin na i b'a ye k'a fɔ ko o dafalen ma sɔrɔ a kun a nana kɛ kuma sama ye kosɛbɛ ani taji feerela cɛ n'o o ye pompisi ye i b'a ye k'a fɔ sɔrɔsigɛ a dusu y'a kɛɲɛ a taara a ka fɛn min ye a ka marifa ye n'o o ye arme de service ye an b'a fɔ ten cogo la a bɛ baara kɛ ni marifa min ye jamana bɛ marifa min d'a ma walasa ka mɔgɔw lakana ka mɔgɔw bolofɛnw lakana sɔrɔsigɛ taara o marifa de ta ka bɔ ni o ye ka na o ci pompisi sen na fo kunkan ɲɛ 3 Gata a bɛɛ donna pompisi sen na i b'a ye k'a fɔ ko o bɛ kɛ waati min na a y'a sɔrɔ an ka golomasirilen tabaga dɔw fana bɛ yen nɔ n'o ye polisilakaw ye olu fana tun bɛ munumunu salo la Kati kɔnɔna la u ka lakana baara fana kɔnɔna la donc olu ye mankan in mɛn olu o kɛra yɔrɔ min na olu y'a essayer ka segin ka na a lajɛ Gata mun de bɛ yen nɔ ni mankan in bɔra yɔrɔ jumɛn mankan in bɛ mun de nɔfɛ u bɛ ka na waati min na u yɛrɛ ɲɛ bɛ cɛ yɛrɛ la sɔrɔsigɛ yɛrɛ la a bɛ ka marifa in ladon mobili kɔnɔna la a yɛrɛ bɛ ka don k'i sigi a ka mobili falan na ka sira ta donc olu fana tugura a nɔfɛ u surunyalen a la i b'a ye k'a fɔ ko polisi kelen bɛ yen nɔ o ye fɛn min ye a yɛrɛ ka yɛrɛkofo sɛbɛn ye n'o ye carte professionnelle ye min b'a jira k'a fɔ ko a bɛ nin baara la donc o y'o bɔ k'o jira la k'a fɔ ko polisilakaw don i jɔ o fɔra a ɲɛna waati min na a ye i n'a fɔ volant a y'o yɛlɛma k'o kɛ k'olu gosi komi olu bɛ moto la olu bɔra ka bin bon u bɔra ka bin o yɔrɔnin na u ye moto ta mais a y'a sɔrɔ a ye distance dɔɔnin ta donc a ye duru don fiɲɛ la mais olu y'a suivi hakilimaya kɔnɔna la de façon professionnelle k'a munenu suivi parce que i b'a ye k'a fɔ ko nin waati in na polisiw ka mɔgɔ gɛn a kuma cayalen don kosɛbɛ donc i b'a ye k'a fɔ ko polisiw caman bɛ yen nɔ u ye leçon caman tiré fili minnu kɛra ka tɛmɛ donc u ye nin suivi hakilimaya kɔnɔna la pour que a harabatɔ a kana taa maa dɔw tan walasa a yɛrɛ ɲinibagatɔ a kana taa fɔ k'a bɛ marifa ci a kɛtɔ ka polisiw ɲini marifa kana taa bin civil dɔw kan donc olu fana ye a surugu taama ten cogo la i b'a ye k'a fɔ k'a taara don sira dɔw fɛ ka kare dɔw ta ka kare dɔw ta n'i tɛ Kati ka ye i man teli k'o kare ninnu dɔn a y'o siraw ta fo ka taa i yɛrɛ sɔrɔ kan kɔnɔna la waati min na ka don so dɔ kɔnɔna la da tugulen waati min na donc i b'a ye k'a fɔ ko an ka nin polisilaka minnu tun bɛ a nɔfɛ ni a dɔ yɛrɛ ye Banjugu Jɛnfa ye donc ale yɛrɛ tun bɛ nin mission in na donc olu sɔrɔla ka ɲɛmaayaso mɔgɔw wele ka olu contacter donc u ye ɲɛmaayaso contacter k'a jira k'a fɔ ko marifa ci wale min kɛra maa min y'a waleya kɛ an y'a surugu ta ma a nana don nin du in kɔnɔna la nin yɔrɔ masina in na étant donné que kan kɔnɔna don donc o ye a compétence transférée gendarmerie mɔgɔw bolo ani police militaire yɛrɛ mɔgɔw yɛrɛ bolo mais i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye gendarmelakaw ye olu nana ka na don so kɔnɔna la nin kɛwale jugu kɛbaga ye Gata u nana a minɛ k'a labɔ ka taa ni a ye o de tɛmɛnen kɔfɛ Gata ŋunukanw caman bolila maa dɔw ko ko golomasirilen tabaga don ko a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ ko a nalen don furakɛli la Kati donc ko a bɛ to furakɛli de la ko ka nin waleya in kɛ an b'a yɛrɛ ɲininka yɔrɔ min na o yɔrɔ la Gata maa min ye golomasirilen tabaga ye k'a fɔ ko o ni a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ est-ce que marifa bɛ se ka ta k'a di o ma wa maa min n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ est-ce que marifa kan ka se ka ta k'a d'o ma ko fo o bɛ yala ni a ye wa
donc o ɲininkali tɔn min ye o yɔrɔ la en même temps gata maa dɔw fɛnɛ ko maintenant ko a kun minen don ɲɛnaminimafɛn na maintenant min kun kɛlen don k'a bɔ a hakili kan k'a ye nin waleya in kɛ o kɔnɔna la nka i b'a ye k'a fɔ ko gata cɛ in ka boli kɔnɔna la a ye sira minnu fara tancogo la gata f'a k'a sɔrɔ i ni hakili bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais MC Cham i ka kuma latigɛ tɛ u ko ni i fa ko mɔgɔ tɛ direction ye ka tɛmɛ kan an bɛ se ka bila ka to hali bi fana fɛ n'a fɔra k'a falen don. mais gata fali min bɛ se ka maa bila ka marifa ci i mɔgɔninfin ɲɔgɔn na wariko mankan dɔrɔn na gata o fali n'i y'o kɛ est ce que madala n'a sɔrɔ n'i bɛ se ka sira ye nɔgɔya la ten tɔ dɛ. o fana y'o ye tiɲɛ donc olu fɛnw bɛɛ b'a la donc a bɛ se ka kɛ hypothèse sabanan bɛ se ka kɛ min ye a bɛ se ka kɛ maa ye maa min ala y'a garisɛgɛ don golomasiri baara la nka gata maa min a tɛ se a tɛ se a dusu la parce que baara façon dɔ bɛ yen nɔ surtout golomasirilen tabagaw an ka finitigilakaw maramafɛn de bɛ ta ka kalifa la walasa u ka jamana lakana ka maaw n'u bolofɛnw lakana bon ni o taara kɛ maa ye k'a fɔ ko maa min tɛ se a dusu la maa min ko a hakili a dusu mana bɔ dɔrɔn a ka première option tɛ dɔwɛrɛ ye o ye maramafɛn min b'a bolo k'a yɛrɛ lafasa ni o ye gata o tigilamɔgɔ o ni maramafɛn minɛ man kan parce que n'i y'a d'o ma ani kasara tɛ ban parce que hali kɛlɛ min tɛ kɛlɛ ɲɛnama ye a kɛra n'o ka maramafɛn na bɔ o la walasa ka se k'a fɔ ko a bɛ a dusu suma cogo min na donc gata i b'a ye k'a fɔ ko nin waleya nin de kɛra kati kunu k'a ta 13h la fo ka taa bila 14h kɔnɔna la nin de kɛra o furancɛ kɔnɔna la kati dugu kɔnɔna la. o kɔnɔna la LBC Cham ne bolo Malachi Filadima bɛɛ lajɛlen kɔni ye faamuyali kɛ kosɛbɛ i ka kuma in kan nka kuma kuncɛ kuma la i bɛ se ka mun fɔ an ye. gata kuma kuncɛ kuma la n bɛ foli belebele lase polisi fila min ye nin kɛra sababu ye tɛgɛ ka se ka da nin finitigilaka in fɛnɛ kan n'o ye Banjugu Jɛnfa ye fo ka taa fara Sayon Konate kan i b'a ye k'a fɔ ko ninnu fila bɛɛ finitigilakaw ye minnu bɛ lakana baara kɛ gata fɛn dɔ fɛnɛ kan ka fɔ mɔgɔw ɲɛna parce que n'i y'a ye k'a fɔ ko polisiw de kɛra sababu ye tɛgɛ sera ka da nin kan mais a ka fɔ mɔgɔw ɲɛna fɛnɛ k'a fɔ ko u ye hakilimaya baara fɛnɛ kɛ ils ont été très professionnels parce que depuis waati min na u ye carte bɔ ka yira k'a fɔ ko u ye polisi ye k'a fɔ mobilitigi ɲɛna k'a k'a jɔ o waati olu yɛrɛ tun t'a dɔn ko finitigilaka fɛnɛ ye o ye parce que olu y'a ye a kɛra cogo min na olu yɛrɛ bolo k'a fɔ ko bandi de don hali voisinage la mɔgɔ caman bolo k'a fɔ ko cɛ in ye bandi de a nana ka na attaquer de kɛ station kɔnɔna la a yɛrɛ ɲinibagatɔ don donc olu ye a ye bien vrai que u y'a ye a bɛ ka marifa bila mobili kɔnɔ u m'a ye k'a fɔ k'u bɛ ko la dɔrɔn k'u bɛ marifa bɔ k'a ci a la mais u y'a u yɛrɛ ko fɔ fɔlɔ k'a fɔ ko an ye polisiw ye fɛɛrɛ kɛ i k'i jɔ walasa a ko bɛ se ka ɲɛɲini k'a si dɔn mais i b'a ye k'a fɔ ko sɔrɔsikɛ ka boli kɔnɔna la a ye coup de valade ninnu ma ka u bɔ ka u bin mais o bɛɛ n'a ta u wulila u ye cɛ suit hakilimaya kɔnɔna de façon professionnelle parce que n'u kun ko u fana bɛ wuli k'u ta u dusu fɛ ka cɛ gɛn ka marifa ci cɛ la a tun bɛ kɛ marifa ci ye olu ni sɔrɔsikɛ ni ɲɔgɔn cɛ population de tun bɛ sɔn ka degun sɔrɔ a kɔnɔna la parce que a kɛra cogo cogo balle perdue tun bɛ se ka taa bin population ma ou bien cɛ yɛrɛ ɲinibagatɔ tun bɛ se ka taa dɔ ta mobili la gɛlɛya tun bɛ fara gɛlɛya kan mais depuis olu yɛrɛ binna u wulila u y'u den ka cɛ suit fo ka taa se cɛ don yɔrɔ ma a ka sokɔnɔna la cɛ donna so kɔnɔ minnu kan ka baara tɔ lase u y'olu wele ka relais tɔ passer ka sɔrɔ ka t'u ka o kɔnɔna la donc n'a ma ɲa k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛ population ni polisiw ɲɔgɔn cɛ a kuma bɛ fɔ tuma bɛɛ ni kojugu kɛra mais ni ɲuman fɛnɛ kɛra a ka kan o fɛnɛ ka dɔn u ye o de ye ka an ka golomasirilen tabaga bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ dɛmɛ les forces de défense et de sécurité minnu ye sɔrɔsiw ye o minnu ye paramilitaires ye o a bɛɛ de ka baara bɛnnen don jamana lakanali kama et je pense que a bɛɛ bɛ se ka contribuer maakɔrɔ min b'u u cɛla k'olu retirer ka bɔ nɔ pour que ɲuman bɛ se ka ca ni kolonw ye population bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ cogo min na sinon an bɛ don min na ko bi c'est vrai gɛlɛya bɛ a niveau bɛɛ la mais an ka sɔn a ma fɛnɛ k'a fɔ ko a niveau fɛnɛ bɛɛ kɔnɔna la cɛ jolenw bɛ yen nɔ minnu bɛ ka se ka cɛsiri kɛ halisa ka se ka population ka lafiya lasegin ma cogo min na donc ni polisilaka ninnu an bɛ foli k'u ye kosɛbɛ gendarme minnu taara intervention na an bɛ foli k'u ye kosɛbɛ a kɛra sɔrɔsika de fɛnɛ kɔnɔna la opposition ma kɛ yen nɔ donc u y'a ye k'a fɔ ko sɔrɔsiya baara tɛ nin ye mɔgɔ si fana mi opposé minɛli fana la donc ka foli lase golomasirilen tabaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya Gata ka an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo u ni ce u ka kulomajɔ la. Faamuyali ko ɲuman o ka sɔrɔ nin kuma in kɔnɔ an b'a fɔ k'an bɛn a ɲɔgɔn